إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك عباد الله فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله اتقوا الله واعلموا أن ما نعيشه اليوم من فتن وشرور ومصائب إنما هي لمخالفة هدي النبي صلى الله عليه وسلم لقد أمرنا الله باتباعه واتباع هديه كما قال تعالى واتبعوه لعلكم تهتدون وحذرنا كل الحذر عن مخالفته ومعصيته فقال فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم عباد الله ما ضلت الأمة إلا حين انحرفت عن الهدى واتبعت الهوى وما ذاك إلا لسبب بعض المنتسبين إلى العلم وإلى الدعوة يقولون على الله ما لا يعلمون ويقولون في الدين أشياء ما أنزل الله بها من سلطان لا يتبعون إلا أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله عباد الله عليكم باتباع الهدى والهدى هو طريق الحق والصواب هو الطريق المستقيم والمسلم يطلب الهداية دائما فيقول اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عباد الله الهدى هو القرآن هو الإسلام هو اتباع هدي النبي محمد عليه الصلاة والسلام وأصحابه كما قال عز وجل هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال قل إن الهدى هدى الله وقال أيضا قل إن هدى الله هو الهدى الحمد لله رب العالمين أمي تنودا مسابي مسامين كانت تنوي سنة أن وقت بلا جنينا أمي تنودا الله تعالى كلا أكتنو قرب بلا جنيكا نعمي الله تعالى تنو أنت سكا الله تعالى تنو كسي تنو دانا الله تعالى كهير ميكاي الله تعالى كنيما ميكاي أكتشا أتسكا جاتي كبا وكما الله تعالى ما حكلي لجي وقت بلا القرآن باكونا الله تعالى كو أما وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها koni kibe Allah Ta'ala kan nema ujati itina sika Allah Ta'ala kan nema ujati kasi adana ukofe ami solike alikirabba kami Muhammad alayhi salatu wassalam kirabba mi yerani Allah Ta'ala ka achi kana ambo dibina ka amla yelena
kiraba min ni Allahu Ta'ala ka aci ka aljina sira don an kɔrɔ kiraba min ni ale de ka fisa ka tɛmɛ manton bɛɛ lajɛlen kan a fana ka manton de ka fisa ka tɛmɛ manton bɛɛ lajɛlen kan nɛɛma ni kisi an b'o ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka suru an ka kiraba nin kan alayhi salatu wassalam a yɛrɛ fana ye a ɲini an fɛ ko an ye sɔli caya a kan kɛrɛkɛrɛli bolo ma min ye jumalonlaw ye k'an k'an jija ka sɔli caya a kan sabu sɔli nafa a ka bon wagati bɛɛ lajɛlen nka jumalon ta o nafa ka bon tuguni ka tɛmɛ wagati tɔw kan madama silamɛw an bɛ Allahu Ta'ala tanu masa min ka an bila ni sira sanuma nin kan ni sira ɲuman nin kan masa min ka an kanda k'an bila kanda sira kan an bɛ Allahu Ta'ala tanu sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na sabu an ɲɛ maa caman de la olu fidini de olu ye mun de kɛ Allahu Ta'ala la ni Allahu Ta'ala k'o fili an n'u ka mun de di Allahu Ta'ala ma ni Allahu Ta'ala ka an kanda ni Allahu Ta'ala k'i kanda Allahu Ta'ala ka hɛrɛ bɛɛ de lajɛ ni kɛ ɲɔgɔn kan ka d'i ma ten a kan kan k'i ye Allahu Ta'ala fo ni nɛɛma ba nin na an balima silamɛw an y'a lɔn k'a fɔ ko kumakan min ka fisa ka tɛmɛ kumakan bɛɛ lajɛlen kan o le ye Allahu Ta'ala kumakan ye kanda sira min n'a ka fisa ka tɛmɛ kanda sira bɛɛ lajɛlen kan o le ye rasul ka sira ye alayhi salatu wassalam an balimaw an y'a lɔn k'a fɔ ko an bɛ fitina minnu la bi masuba minnu ni a jigini bɛ an kan bi tɔɔrɔ min ni a bɛ an kan bi n'an m'an yɛrɛ ɲinina a tɔɔrɔ ninnu bolo a masuba ninnu bolo an tɛ solution sɔrɔla a la sun ani tile n'an bɔra dɔ la an bɛ don dɔ la min ka jugu ka tɛmɛ fɔlɔ kan an b'a jigiya k'a fɔ ko min bɛ na o bɛna nɔgɔya mɛ tuma o tuma ni masuba dɔ jigila min bɛ na o kɔfɛ o ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlen kan yala sababu b'a la wa walima a dabɔla adamadenw tɔɔrɔ le kama Allahu Ta'ala hinɛ masali mɛ ni ka ye ni koɲa ninnu bɛ cayala Allahu Ta'ala ka latigɛ kɔnɔ o bɔla adamadenw yɛrɛ jogo de la o sɔrɔla mun fɛ tuma min na ni an ka rasul alayhi salatu wassalam a ka sira ɲuman min don an kɔrɔ tuma min na ni an k'o siraw fɔ tuma min na n'an b'a ye k'a fɔ ko rasul ka kanda sira alayhi salatu wassalam k'o tɛ kanda sira ye tuma min na n'an ka mɔgɔ wɛrɛw ka sira fisaya ka tɛmɛ rasul ka sira kan tuma min na ni an ka mɔgɔ wɛrɛw kumakan fisaya ka tɛmɛ rasul kumakan kan alayhi salatu wassalam tuma min na ni an ka mɔgɔ wɛrɛw fisaya ka tɛmɛ rasul yɛrɛ kan alayhi salatu wassalam o de kama an bɛ nin lajarabini nin bɛɛ la bi teri nin na ten n'an bɛ fɛ nin lajarabini nin bɛɛ ye wuli ka bɔ an kan n'an bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'an bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ n'an bɛ fɛ ka kisi sɔrɔ an y'an jija k'an bila kanda sira kan kanda sira min ni rasul ko o don an kɔrɔ alayhi salatu wassalam an balima silamɛw an y'a lɔn k'a fɔ ko Allahu Ta'ala ka an yamariya ni jumɛn ye Allahu Ta'ala ka an yamariya k'an ye tugu tiɲɛ kɔ k'an ye tugu rasul ka sira kɔ alayhi salatu wassalam i n'a fɔ a ka fɔ cogo min na wattabi'uhu la'allakum tahtadun a ye tugu kiraba ka sira kɔ a ka ca la a bɛna kanda a ka ca la a bɛna bɛn a sen ma a ka ca la a bɛna kɛ can kan n'i kɛra can kan i bɛ kɛ Allahu Ta'ala ka jɔn ɲuman ye n'i kɛra Allahu Ta'ala ka jɔn ɲuman ye i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ fɛ i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ nata la hali n'i m'a fɔ Allahu Ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen d'i ma an balimaw Allahu Ta'ala ka kangali gosi an ye Allahu Ta'ala ka kangali gosi an ye caman kuranna kɔnɔ Allahu Ta'ala ka kangali min gosi an ye o ye kangali jumɛn ye Allahu Ta'ala ka garan di an ma Allahu Ta'ala ka an menase muko la muko sɔn an y'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na an ka na rasul alayhi salatu wassalam a ka yamariyaw an ka na fɔ ɲɔgɔnya rasul ka kumakanw an ye tugu a kɔ an ka na kumakan wɛrɛw ta ka rasul kumakanw to alayhi salatu wassalam n'o kɛla dun Allahu Ta'ala bɛ kangali min gosilan ye a dɔ filɛ falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim ko mɔgɔw y'o yɛrɛ kɔrɔsi mɔgɔw min yukhalifuna an amri olu bɛ fɔɲɔgɔnyali kɛla rasul ka yamariyaliw la alayhi salatu wassalam ni rasul ko an ye nin kɛ ale bɛ fɛn wɛrɛ kɛ rasul ma min fɔ an ɲɛna alayhi salatu wassalam k'olu mɔgɔw o y'o yɛrɛ kɔrɔsi fitina kana o sɔrɔ lajarabili kana o sɔrɔ ka bɔ Allahu Ta'ala yɔrɔ
o yo yɛrɛ kɔrɔsi mun kosɔn jangata yɛrɛ fana kana o sɔrɔ ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ k'a sababu kɛ mun ye mukhalafati amri rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ni fana ko amru rasul huwa amrullahi subhanahu wa ta'ala. Rasul alayhi salatu wassalam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasul alayhi salatu wassalam akan yamariyani fɛn fɛn ye an y'a lɔn k'a fɔ ko Alahu Taala le fana kan yamariyani o yamariyali o ye ten. Parce que Rasul alayhi salatu wassalam a tɛ kuma a kun fɛ. Rasul alayhi salatu wassalam a bɛ fɛn fɛn fɔ Alahu Taala le ka kana a la, Alahu Taala le ka a lalɔnniya ala alayhi salatu wassalam. Badima silamɛw, n'i k'a ye bibi nin na mɔgɔw caman filini de, mɔgɔw ka sira to yen, mɔgɔw ka tiɲɛ sira to yen, mɔgɔw ka kanda sira to yen. Dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔw tugula o ni sago le kɔ. O fana sɔrɔla mun fɛ? A sababuw ka ca, nka a sababu dɔ ye min ye, o le ye mɔgɔw min ni o bɛ karamɔgɔya tɔgɔ la o yɛrɛ la ka sɔrɔ karamɔgɔw tɛ. Mɔgɔw min ni o b'a fɔ ko olu ye welelikɛlaw le ka taa Alahu Taala ka sira kan ka sɔrɔ welelikɛlaw lo ka taa sɛtanaba yɛrɛ le ka sira kan. Mɔgɔw min ni an b'a jate k'a fɔ tuma dɔ an ka ɲɛnayeli la ko ninnu de ye mɔgɔw ye o bɛ mɔgɔw kanda la k'o bila sira ɲuman kan ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ka sigasɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ olu de ye mɔgɔw ye mɔgɔw min ni o bɛ kan ka adamadenw fili. An balimaw, n'Ala sɔnna an bɛna don a dɔw la k'a dɔ ɲɛfɔ mun kosɔn an k'an yɛrɛ kɔlɔsi. An y'a lɔn k'a fɔ ko kuma bɛɛ tɛ minɛta ye. Kuma min ni a tɛ bila, kuma min n'a tɛ fili, kuma min n'a tɛ to, o le ye kumakanba fila ye. Qala Allah wa qala Rasul. Mais karisa ko, karisa k'a kɛ ten, est ce que karisa ka min fɔ ani Alahu Taala ta bɛnna wa? Est ce que karisa ka min fɔ ani Rasul ta bɛnna wa alayhi salatu wassalam? Karisa k'a kɛ ten, est ce que karisa ka min kɛ ani Alahu Taala ta bɛnna wa? Karisa k'a kɛ ten, est ce que karisa ka min kɛ ani Rasul alayhi salatu wassalam ta bɛnna wa? Ni a kɛla o cogo la, n'a bɛnna o ma, alhamdulillah, falillahi wa ni'ma. Mais ni karisa ka kuma dɔ fɔ, a ka ko dɔ kɛ min n'a fɔna Alahu Taala ta kɔ, n'a fɔna Rasul ta kɔ, i y'a lɔn k'a fɔ ko karisa tugula a ni sago le kɔ, i y'a lɔn k'a fɔ ko karisa ka fɛn min kɛ, fɛn tɛ ni Alahu Taala k'an bila kɛli la, fɛn tɛ ni Rasul alayhi salatu wassalam ni a k'an bila a kɛli la. An balimaw, mɔgɔw bɛ yen bi min o bɛ fɛn fɔ Alahu Taala ma, olu yɛrɛ ma la o bɛ fɛn min fɔ la. O bɛ fɛn fɔ Alahu Taala ma, Alahu Taala ma o bila fɛn min yɛrɛ fana fɔli la. An balimaw, olu ye mɔgɔw le ye o tɛ jɔrɔla foyi la fo o kɔnɔbara. Olu ye mɔgɔw le ye o tɛ tugula foyi kɔ fo o ni sago. Olu ye mɔgɔw le ye o tɛ tugula foyi kɔ fo o hakilila miiriya. An ka diinɛ dun sigini tɛ o kan. An ka diinɛ a bɛ tala alikuranɛ de kɔnɔ, a bɛ tala alihadisa de kɔnɔ. An balimaw, Alahu Taala dun ko an ma kuranɛ kɔnɔ, wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah. Ko yala mɔgɔ filini de wa ka tɛmɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min tugula a ni sago kɔ, mɔgɔ min tugula sira kɔ, sira min ni o tɛ Alahu Taala ka sira ye. Mɔgɔ mɔgɔ i tugula sira wɛrɛ kɔ min ni Alahu Taala ka sira tɛ kelen, i y'a lɔn k'a fɔ ko i tugula i ni sago le kɔ, i y'a lɔn k'a fɔ ko i tugula i ka miiriya le kɔ, i y'a lɔn k'a fɔ ko i tugula sira le kɔ, Alahu Taala min i bila baara min na, Alahu Taala ma fɛn min ɲini i fɛ. An balimaw, mun de bɛ an ma sisan? Alayna bittiba'il huda. An y'an jija wagati bɛɛ lajɛlen, an ye tiɲɛ lɔn ka sɔrɔ ka tugu tiɲɛ kɔ. Tiɲɛ tɛ lɔn adamaden kɛcogoya fɛ. Tiɲɛ tɛ lɔn parce que karisa da ka di. Tiɲɛ tɛ lɔn parce que karisa ye sherifu ye. Tiɲɛ tɛ lɔn parce que karisa a danbe ka bon. Tiɲɛ tɛ lɔn parce que karisa fangatigi le. Tiɲɛ tɛ lɔn parce que karisa nafolotigi le. Tiɲɛ tɛ lɔn parce que karisa a bɛ ten, a bɛ ten, a bɛ ten. Tiɲɛ bɛ lɔn min fɛ, karisa a bɛ baara jumɛn de kɛ la? A bɛ baara min kɛ la, yala Alahu Taala sɔnna a ma wa? Tiɲɛ bɛ lɔn karisa a bɛ mun de fɔ la? A bɛ min fɔ la, yala Alahu Taala sɔnna a ma wa? A bɛnna Rasul ka hadisa ma wa?
a bɛnna rasul ka sunna sirama alayhi salatu wassalam tiɲɛ bɛ lɔn o de fɛ n'o tɛ adamaden kɛcogoya an t'i kɛcogoya filɛ ka tugu i kɔ maa min ka kɛwali le filɛ k'i tugu i kɔ n'i ka kɛwali ɲɛna n'a bɛnna ala ta ma an bɛ tugu i kɔ mɛ n'i ka kɛwali ani ka kuma fɔta n'a fɔnna alaw taala ta kɔ i y'a lɔn k'a fɔ ko i le filila mɔgɔ mɔgɔ fana tugula i kɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ filibaga ye hali bi alaw taala man kanda la an balimaw n'a fɔra ko kanda sira o ye jumɛn de ye kanda sira o de ye tiɲɛ sira ye o de ye sababa sira ye kanda sira o de ye sira tilenni ye kanda sira o de ye sira ye sira min ni a b'i lase alaw taala ma o kama a ɲinin'an fɛ wagati bɛɛ k'an to ka ɲini alaw taala fɛ alaw taala ye an kanda k'an bila sira kan sira min n'a tilenni de sira min ni a ka ɲi sabu an bɛ wagati min na fitinaw baara wara fo ka tɛmɛ a dan kan i yɛrɛ t'a lɔn tuma dɔ i bɛ tugu jɔn kɔ ka jɔn to i yɛrɛ t'a lɔn tuma dɔ jɔn ka kuma de ye tiɲɛ ye jɔn ka kuma tɛ tiɲɛ ye nka kɔni a kɛla cogo o cogo tiɲɛ ye kelen de ye walhaqqu ahaqqu an yuttaba tiɲɛ de fana a kan kan ko an ye tugu tiɲɛ de kɔ kumaw cayala cogo o cogo kelen de ye tiɲɛ ye a la min ye tiɲɛ ye wajibi la an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an tugu o de kɔ n'i tugula sira wɛrɛ kɔ min ni tiɲɛ sira tɛ kelen i y'a lɔn k'a fɔ ko i kɛni bɛ ka jahanama sira le don i yɛrɛ kɔrɔ k'an kisi jahanama ma hali bi Alahu taala ma kɛ la an bɛ a ɲini Alahu taala fɛ waati bɛɛ k'Ala y'an kan n'an b'a fɔ de ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin an b'o fɔla seli la waati bɛɛ min alhikma k'a fɔ ko Alahu taala a ka yamaruya an kan lɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na an ka ɲi ka fatiha kalan a nafa belebele dɔ ye min ye o de ye i bɛna duwawu kɛ i yɛrɛ ye la moindre des choses i bɛna duwawu kɛ i yɛrɛ ni le mɔgɔ min n'i ka farida lori bɛɛ seli farida lori o bɛ taa bɛn raka 17 de ma c'est comme au moins la moindre des choses i le bɛ duwawu kɛla i yɛrɛ siɲɛ 17 ko Ala y'i kanda k'i bila sira kan sira min n'a tilenni de sira min n'a jɛngɛn tɛ sira min ni a b'i se Alahu taala ma ni bɛɛ lajɛlen sabu fitinaw bara caya fitina mɔgɔw yɛrɛ fana cayala fo ka tɛmɛ a dan kan n'a fɔla ko kanda o le ye jumɛn ye kanda o le ye kuranɛ ye kanda o le ye silamɛya ye n'a fɔla ko kanda o le ye ka tugu rasul kɔ alayhi salatu wassalam ka tugu rasul ka sira kɔ alayhi salatu wassalam ani ka tugu sahaba ɲumanw olu yɛrɛ ka sira kɔ ridwanullahi alayhim i n'a fɔ rasul yɛrɛ k'a fɔ an ɲɛna cogo min na alayhi salatu wassalam alaykum bi sunnati wa sunnati alkhulafa'i ar-rashidin almahdiyina min ba'di an balimaw daliliyaw bɛ yen a ka ca min b'a yira k'a fɔ ko kanda sira o ye fɛn min ye o de ye kuranɛ ye o de ye rasul ka sira ye alayhi salatu wassalam Alahu taala ko an ma aya dɔ la huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq ko ale Alahu taala ale le ka rasul ci alayhi salatu wassalam ni kanda ye o ye jumɛn ye min ye kuranɛ ye wa dinil haqq ani diina min ye tiɲɛ diina ye o ye diina jumɛn ye o le ye silamɛya diina ye diina kelen min ni a lɔn ni Alahu taala fɛ diina kelen min ni Alahu taala ka an yamariya ni a baarali a kɛli ye o le ye silamɛya ye i n'a fɔ Alahu taala b'a fɔ cogo min na inna diina inda Allahi al-islam a fana b'a fɔ aya wɛrɛ la wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ile mɔgɔ o mɔgɔ i ka diina wɛrɛ ta ka Alahu taala bato ni o le ye min bɛ danna silamɛya diina la k'i y'a lɔn k'a fɔ ko ile ye bɔnɔbagaw le ye Ala y'an kisi bɔnɔ ma fi dunya wal akhirah daliya wɛrɛ bɛ yen tuguni Alahu taala ko qul innal huda hudallah ko n'i y'a mɛn ko kanda sira n'i y'a mɛn ko kanda sira ko o le ye Alahu taala ka kanda ye kanda min ni an b'a ɲini na kanda min ni an bɛɛ lajɛlen ka ɲi k'a ɲini o le ye Alahu taala ka kanda ye o le ye silamɛya ye o le ye kuranɛ ye o le ye ka tugu rasul ka sira kɔ alayhi salatu wassalam a bɛ fɔ o le ma kanda mɛ i tugula karisa kɔ n balimacɛ n balimamuso i y'a lɔn k'a fɔ ko i tugula i ni sago le kɔ i tugula karisa ni sago le kɔ n'i ma farati
kiyamalo karisa bɛna wele yɔrɔ min na i fana bɛna wele o yɔrɔ de la i n'a fɔ Alahu Taala bɛ an hakili lajigila kuranɛ kɔnɔ cogo min na yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila alan kisoma Alahu Taala ko kiyamalo bɛɛ lajɛlen bɛna wuli n'i ka limamu ne ne de ka limamu de tun kɛla rasulu ye alayhi salatu wassalam ne de ka limamu de tun kɛla mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ tugu rasulu ka sira kɔ alayhi salatu wassalam ni limamu welela yɔrɔ min na i fana bɛna wele o yɔrɔ la ye n'o ka limamu ka kitabu d'a ma n'a bolo ɲuman ye mɔgɔ o mɔgɔ tugula o limamu kɔ o b'o bɛɛ lajɛlen fana ka kitabu d'o ma ni bolo ɲuman ye mais n'o ka limamu ka kitabu d'a ma n'a bolo gosi ye i y'a lɔn k'a fɔ ko ile min fana tun bɛ tugula limamu kɔ i ka rasul ka kanda sira to yen ka limamu le ka kanda sira ta k'a sɔrɔ i k'a lɔn k'a tɛ tiɲɛ kan ni limamu ka kitabu dila ma n'a bolo gosi ye i fana ka kitabu bɛna d'i ma ni bolo gosi ye k'an kisi o ma hali bi Alahu Taala m'o kɛra Alahu Taala b'a fɔ an ɲɛna aya wɛrɛ kɔnɔ tuguni ko qul inna hudallahi huwal huda ko i y'a lɔn k'a fɔ ko Alahu Taala ka kanda o de ye kanda yɛrɛ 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 ye kanda min ni mɔgɔw ka ɲi k'a ɲini ka tugu a kɔ kanda min ni an ka ɲi ka duwawu kɛ ka sabati a kan o de ye Alahu Taala ka kanda ye donc kanda bɛ ɲini Alahu Taala de fɛ Alahu Taala fana ka kanda sira min don an kɔrɔ an ka ɲi ka tagama o de kan ka se ka kanda sɔrɔ mais ne le mɔgɔ mɔgɔ i ka sira wɛrɛ ta min tɛ rasul ka sira ye min tɛ alikuranɛ ye min tɛ silamɛya ka min ɲini fɛ min t'o ye i y'a lɔn k'a fɔ ko i ka sira wɛrɛ de ta min ni Alahu Taala ka sira tɛ kelen n'a kɛra ten i bɛna se fɛn wɛrɛ le ma min ni Alahu Taala tɛ kelen ka hakili ɲuman di an ma hali bi Alahu Taala m'a kɛra أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله رب العالمين. Inch'Allah, nous allons essayer de résumer ça un peu en français vu que nous sommes un peu pris par le temps. Alhamdulillah, louange à Allah subhanahu wa ta'ala, Seigneur de la terre, Seigneur des cieux. Il n'a jamais été engendré. Il est unique en son genre. Allah subhanahu wa ta'ala, après avoir glorifié Allah subhanahu wa ta'ala, que la paix et son salut soient sur le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Chers frères musulmans, sachant que la meilleure des paroles, c'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et la meilleure des guidances, c'est la voix du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Chers frères et sœurs, craignez Allah subhanahu wa ta'ala. Et louez Allah subhanahu wa ta'ala, Allah qui nous a créés, qui a fait de nous des musulmans. Combien de personnes sont égarées? Qu'est-ce qu'ils ont fait à Allah subhanahu wa ta'ala? Et nous, que Allah subhanahu wa ta'ala, que Allah nous a rendus des musulmans, qu'est-ce que nous avons donné à Allah subhanahu wa ta'ala? Donc, nous devons rendre gloire à Allah subhanahu wa ta'ala et remercier toujours Allah subhanahu wa ta'ala pour que nous soyons toujours des musulmans pieux et des musulmans sincères. Chers frères musulmans, tout ce que nous vivons aujourd'hui, tout ce qui nous arrive aujourd'hui comme le malheur, sachant que c'est nous-mêmes qui avons cultivé ces choses-là. Chers frères musulmans, tout ça, pour quelle cause? Lorsque nous avons laissé le chemin de la droiture, lorsque nous avons laissé la voie du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam, alors que Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de suivre le prophète alayhi salatu wassalam et de suivre le chemin de la droiture. Il nous dit, suivez le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam et vous serez guidés vers le chemin de la droiture. Et Allah subhanahu wa ta'ala nous menace de ne pas suivre, de ne pas obéir à ceux qui n'ont pas obéi au prophète Muhammad alayhi salatu wassalam.
Allah subhanahu wa ta'ala nous menace de ne pas suivre la voie de ceux-là qui ont désobéi au prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala nous menace de ne pas suivre des gens qui font des choses ou bien qui disent des paroles qui sont contrairement à ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous demande et à ce que le prophète alayhi salatu wassalam nous a enseigné. C'est pour cela qu'il dit فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ jusqu'à la fin du verset. Dit, si on ne fait pas attention de suivre la voie de ceux qui n'ont pas suivi la voie du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam, nous serons châtiés par Allah subhanahu wa ta'ala, qu'Allah nous en préserve. Chers frères musulmans, si nous voyons aujourd'hui que beaucoup d'entre nous, les musulmans, ils sont égarés, d'autres même ne savent pas qui il faut suivre. D'autres même ne savent plus quelle parole il faut croire en ça. Parce que le jour d'aujourd'hui, il y a des gens qui se disent des savants, qui se disent des oulémas, alors que c'est des gens qui ne connaissent rien dans la religion. C'est des gens qui ne pensent que à leur ventre. C'est des gens qui ne font que suivre leurs désirs. C'est des gens qui ne font que suivre les idéologies. Des choses que Allah subhanahu wa ta'ala n'a pas dit, que le prophète alayhi salatu wassalam nous a pas enseigné et il ne nous a pas demandé de le faire. Il y a des gens qui se disent des savants alors que ce ne sont pas des savants. Chers frères musulmans, il faudrait qu'on sache qu'est-ce que c'est que le chemin de la droiture. Il faut savoir, pour que tu saches qui il faut suivre, en quelle parole il faut croire. Chers frères musulmans, la parole, le chemin de la droiture, c'est le Coran. Le chemin de la droiture, c'est le chemin de la vérité. Le chemin de la droiture, c'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est l'islam. C'est le fait de suivre le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Comme nous le disons chaque fois dans nos prières et lorsqu'on lit la sourate Fatiha, on répète combien de fois? Ihdina as-sirata al-mustaqim. Ça veut dire quoi? Allah subhanahu wa ta'ala, nous te demandons que tu nous guides vers le chemin de la droiture. Voilà pourquoi on répète la Fatiha dans nos prières à chaque fois. Et le chemin de la droiture, comme Allah subhanahu wa ta'ala nous dit, c'est lui, Allah subhanahu wa ta'ala, qui a envoyé le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam avec la guidance. Et il nous dit, le chemin de la droiture, la guidance. Lorsque tu veux savoir si tu es quelqu'un qui est guidé, il faut suivre la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il faut emprunter la voie du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam et tu seras parmi ceux dont Allah subhanahu wa ta'ala a guidé. Il ne faut pas suivre quelqu'un parce que ce dernier c'est un shérif ou bien ce dernier c'est quelqu'un qui est beau, il est riche. Non, on suit quelqu'un parce qu'il suit la vérité. Et la vérité, c'est le Coran, c'est l'islam, c'est la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala et c'est la voie du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Chers frères musulmans, quels sont les moyens à emprunter afin d'obtenir le chemin de la guidance? Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran, lorsque tu fais le Coran comme un miroir, tu vas arriver comme de la manière Allah subhanahu wa ta'ala t'a demandé. Allah subhanahu wa ta'ala dit Alif Lam Mim dhalika al-kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ce livre qui est le Coran, il n'y a aucun doute dans le Coran. Et le Coran est un guide pour les pieux.
Donc si tu veux être guidé, il faut suivre le Coran et tu seras parmi ceux dont Allah subhanahu wa ta'ala a guidé. Mais si tu ne fais que suivre la parole de ceux qui ne suivent même pas la voix d'Allah subhanahu wa ta'ala, qui ne suivent pas la voix du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam, tu seras parmi les égarés. Qu'Allah nous épargne. Allah subhanahu wa ta'ala, lorsque il a demandé à Adam alayhi salam de descendre, lorsque Adam a été éprouvé par Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, il avait empêché Adam de ne pas manger un arbre dans le paradis. Et il a été éprouvé, il a mangé le fruit de cet arbre, lui et sa femme. Après cela, Allah subhanahu wa ta'ala a demandé à Adam et sa femme, et le Satan même qui a été la cause, ils n'ont qu'à descendre sur la terre. Et qu'est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala a dit à Adam? قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Descendez sur la terre. Et il y a des guidances qui vont venir de Allah subhanahu wa ta'ala. Ceux donc qui vont suivre la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala, ceux qui vont suivre la voie des prophètes qui ont été envoyés par Allah subhanahu wa ta'ala, ils seront guidés vers le droit chemin. Mais ceux qui vont suivre le Satan, ils seront égarés. Quels sont ceux-là que nous devons suivre? Le prophète alayhi salatu wassalam, il nous dit, un jour, il était assis et il a tracé un trait, et à côté, il a tracé des traits, et il a dit à ses compagnons, le trait que je viens de tracer, c'est la voie qui emprunte vers Allah subhanahu wa ta'ala, c'est la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala qui est là. Et les traits qu'il a tracés à côté de ce trait, il dit, c'est des voies qui mènent vers la voie de Satan. C'est en ce moment qu'il a récité la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. Ça, c'est la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Qu'il faut emprunter cette voie-là. Et lorsque tu empruntes cette voie, tu vas arriver vers Allah subhanahu wa ta'ala. Et les voies qui sont à côté, ceux qui disent des paroles que Allah subhanahu wa ta'ala n'a pas dit, ceux qui nous disent de faire des choses que Allah subhanahu wa ta'ala nous a pas demandé de le faire, c'est ces voies-là qui sont à côté de la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et lorsque vous allez suivre ces voies-là, vous serez égarés. Chers frères et sœurs, il faudrait que on sache que Allah subhanahu wa ta'ala nous menace de ne pas suivre la voie de ceux qui n'ont pas la connaissance de l'islam, de ceux qui ne suivent que leur idéologie, leur passion, ce qui leur plaît. Allah subhanahu wa ta'ala nous menace de ne pas suivre leur voie. C'est pour cela qu'il nous dit وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى فَيُضِلَّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Il ne faut pas suivre ton désir. Il ne faut pas suivre à chaque fois ce que ton cœur te demande. Il ne faut pas aussi suivre toute personne qui te dit ceci et cela. Il faut savoir ce qu'il t'a dit. Est-ce que c'est contrairement à ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous demande, ou bien c'est ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous demande?
Si c'est contraire à ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous demande, sache que ce n'est pas ce que Allah subhanahu wa ta'ala t'a demandé. Et si c'est quelque chose qui a été demandé par Allah ou par le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam, c'est en ce moment-là qu'il faut suivre. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit: Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. La majorité des gens, des personnes, si tu veux les suivre, sache que ils vont te faire égarer du chemin de la droiture. C'est pour cela il faut savoir qui il faut suivre. C'est pour cela chacun doit savoir qui dont je dois imiter. Chacun doit savoir qu'est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala me demande. Qu'est-ce que le prophète alayhi salatu wassalam, il nous demande de le faire. Il ne faut pas suivre la voie de ceux-là même qui ne savent même pas ce que c'est que l'islam. Chers frères musulmans, il y a des gens aujourd'hui qui disent que la prière ne fait pas partie de l'islam. Ça ne nous étonne pas, parce que le prophète alayhi salatu wassalam, il nous a expliqué tout cela avant ce jour-là. Il y a des gens vers la fin du monde qu'ils vont se dire que nous sommes des savants, que nous sommes des gens qui appellent vers Allah subhanahu wa ta'ala, alors que c'est des gens qui appellent vers le Satan. Qui peut dire, quel musulman peut dire que la prière ne fait pas partie de l'islam? Alors que la prière, c'est le pilier même de l'islam. Quand on dit que quelque chose est pilier d'une chose sûre et certaine, lorsqu'on supprime les piliers, c'est que on a détruit la chose qui est basée sur ces piliers-là. Lorsqu'on dit que l'islam, la prière ne fait pas partie de l'islam, c'est que on a détruit l'islam. C'est quand on prie qu'on devient un musulman. Mais quelqu'un qui prie n'est pas un musulman. Comment peut-on dire que la prière ne fait pas partie de l'islam, alors que c'est l'adoration même que Allah subhanahu wa ta'ala lui-même a donné au prophète Muhammad alayhi salatu wassalam sans intermédiaire? Alors que toute adoration, à part la prière, ont été données au prophète Muhammad alayhi salatu wassalam à travers l'ange Gabriel alayhi salam. Comment peut-on dire que la prière ne fait pas partie de l'islam, alors que toute adoration a été donnée au prophète Muhammad alayhi salatu wassalam sur la terre, sauf la prière qui a été donnée au prophète Muhammad alayhi salatu wassalam dans les cieux? Comment peut-on dire que la prière ne fait pas partie de l'islam, alors que l'acte de l'adoration la plus importante, c'est la prière? Et le prophète nous dit alayhi salatu wassalam, la différence entre un musulman et un non-musulman, c'est la prière. Lorsque tu laisses la prière, tu abandonnes la prière, automatiquement tu deviens mécréant, tu n'es plus musulman. Comment peut-on dire que la prière ne fait pas partie de l'islam, alors que c'est l'adoration qui n'est jamais tolérée, quelle que soit la situation? Même dans les champs de bataille, Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de prier. Au cours du voyage, Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de prier. Lorsque nous sommes malades, Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de prier. Même lorsque nous sommes coincés, Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de prier. Mais et les autres piliers de l'islam à part la prière? Ces adorations-là sont tombées souvent. Allah subhanahu wa ta'ala tolère souvent. Lorsqu'on est malade, on ne gêne pas. Lorsqu'on n'a pas les moyens, on ne va pas pour le hajj. Lorsqu'on n'a pas les moyens, on ne fait pas la zakat. Mais la prière n'est jamais tombée.
depuis l'âge de 7 ans, Allah subhanahu wa ta'ala nous demande à apprendre nos enfants comment faire la prière. L'âge de la puberté, lorsqu'on atteint, la prière devient obligatoire. Mais aujourd'hui, on entend parler des gens qui se disent qu'ils sont savants, que la prière ne fait pas partie de l'islam. Chers frères musulmans, il faut savoir le chemin. Qu'est-ce qui c'est que le chemin de la guidance, le chemin de la droiture, le chemin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ce n'est pas tout le monde qu'il faut suivre. Il faut suivre le Coran, l'islam, la voie du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Qu'Allah nous donne la bonne compréhension de sa religion. Qu'Allah fasse de nous des musulmans pieux et sincères. Qu'Allah fasse que le paradis al-Jannat al-Firdaus soit notre demain. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ij'alna min alladhina an'amta alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.